fo ko nye istihadu ka fo ko do be istihadu be se ka do ula mo ko mo do be ube sosoli ke dina la ko do la ka to ka istihadu ma ko misali la mo do be bidia mo je nyogonya o fana be kuma nu ka delinu ka istihadu ye ube mo do be marasula daga o fana be kuma nu ka delanu ka istihadu ambu baraka nyogonya chogode ambe ulu tigi baraka nyogonya delela o debe fuye o tigi dele parce que an ko istihadu khilafun ja'ijo fo an o do an yofo masaila munu ye masala istihadu ye sosoli daga wala mais nasu de delela ni rajihu de be nyini ante nyogon to sosoli nate ka nyogon to nyogon istihadu bolote rajihu de be nyini min ka giri de labe minna min sahlendo o de be nyini fa in tanazatum fi shay faruddu ila allahi wa rasuli ala kunna ye nyogon soso minna aya sagi kata alama qur'ana aka sagi kata sunna ma ciden karisa sahlew ala koma aqtalafutum min shay fa hukmu ila allahi akunna ye nyogon soso fengo fe na kiri beke kata ala demo kiri beta ala dema ala ku ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday allahi wa rasuli ala ko mu'minu akana bila ala nya akana bila cidenye donc nyanye nyogon soso masala idola ambe sage kata qur'ana ni sunna dema qur'ana ni sunna ye mo min ka dalila sabata la fahamu salafu salih awajibile mbambela ko de mina e min tara istihadu de no fe ni qatawra nasute witala rajihu ye ninde jako ebi tabilade jako ebi tabilade ni eta make rajihu eta sahalente parce que ni ko fula nyogon soso keria dodoro parce que ikhtilafu tanawwu be wa ikhtilafu tadadi be fununu fana ka famu ikhtilafu tanawwu nambe se ka beto itaka o yede tahiyak na na shira mununa tahiyan na na chugo chamana kasalli chiden ka na na to chamana salli wole nana terjibe a terjini bilali ka salli wole chogobe abu mahjura ka salli wole chogobe nunu be hadisa nana la ni chogola sa uba fo ninde ma ikhtilafu tanawwi ube farda salli ko faji karu munum be fo unana ke chogo chamana wa hadise be saydendo uba fo ninde ma ikhtilafu tanawwi ahmad ibn hanbali ko munumbe nin chogola abe daga yenni sey nay ka ninke se ngore lay kan ninke ko tahiyaka kuma u chogo ani ciden ka ewa salli u chogo ani salli wode u chogo uba fode mat ikhtilafu tanawwi ibe se kan ninke ni se ibe se kan ninke ni se bashi tala parce que be sahara mais ikhtilafu tadadi ne ko nin dagara e ko aya haramu yaleno ne ko ni nye bida e ko sunna do la budda kelende be nyin rajihu de be nyin nina eska et min ko haramuda tabe se ka sahaba ne min ko e wa ni nye haramu e ko adagarendo yala delila be se ka soro ke ta sahaka ne ta sahawa la uba ko ninde ma ikhtilafu tadadi ni yoro la ko an ka delila de nyin delila be min tala ambe kota delate mi emin tala ikabila ni ma bila ebe wele ko filibanti iba ngone ko qataw mo ibe wele ko filibanti wala abo chogodela nin tara bidia mo je nyogonya ahli sunul jamaa ka aqida do oye o ka tasira do ye oye ka bidia mo fara nyogonya oye ahli sunnal wal jamaa ka aqida do ka tabulo do de ini bidia mo be se ka jede bidia mo mini yere yado nikinto nindo nanina ube ntara ka yorola mbese ka awole ka bo aka bidia la ka sunna yira la be cinya mina fana ibese ka bidia mo nyagambe nyogona bi maslahati dawa ni dawa ka maslahay e yere ibado bidia mo min bilame abe cinya fe naka ke nyogon fe nka douala purun ka wore ka bo bidia la ka wele kana sunna ma naka je nyogonya na ka nyami nyogonya min fana fule abake kan nafake ibe se ka bidia mo nyagami nyogona nina Cheikh Salih Fawzan ko ni nyagami nyogonya yede li musalahati dawa akon ni nye dawa de
nin te bida mo nyagami yo ni nya dawa de basi tola akome bida mo min ni e yere ya nyagami nyonya e ya dawa kan ne siha ki konnan ja kai amamina ja koy ko fara nyonya de ate daga ino kan nyagami nyonya ni mo min nyo nyagami nyonya kuday anabe nyogon fe ebe wole ko filibanti ibe filibantiaka ni jenana ka bidaye fana ka jena ka bidaye ka tanoka ibe se ka konte bida mo ko o sugula wala ni otigla mo ko ale bo ke ishihadu ka dele rawnati chogora be filibantiya de la parce que de la sahalu nya yirade bida mo ko ni nati ka kuma mina ati kan ne si hamina faranyo nyade o de wajibile mbika mais ni mo min ko ebe bida mo jenyo nya bara etake ka wele fana ube ka wele le take kan nafa fana atigi be fili de la ayede la min fo de la sahalente aka filibanta be fo ninna abo cego kelene la marasi ko min fule ni mo min nya la daga Cheikh Salih faidani nyinin kara ko yala ka bo famo controla sosoli ko sosoli bala doni ke bawo ni nyogon cha kolla ko sosoli to la salafu ni nyogon ci kito fama kofe ni sarti munun fora no ma dafa fama la ka bo kofe ko sosoli bola ko sosoli to la sunna mo bolo Cheikh Salih faudani nyinin kara anyogona la ko min ye ka bo fama fasiri kofe ko sosoli bala akwa tigi tado akwa tigi ye jahili da te fendo akwa sosoli tola ahli sunna wal jamaa bolo sosoli tola donc nonu sosoli te nonu na ni mo munun be nonu na utafu utigi ma munun be delila fo kamarasi la daga doni ke ba sahale umbolo ahli sunna wal jamaa ka doni ke ba wolo delila utte subu hawdedo delila te wolo tay subu hawdedo munun be ewa ko do fo kabida mo je nyonya la daga bara delila utte subu hawdedo ulute wele ko delilaw donc abe fo tiguma ko filibantiade wala ikhtilafu yen ntogo fulade ikhtilafu tanawi wa ikhtilafu tadadi ikhtilafu tadadi de cinya de be nyini sababu be nyina abette se ka ke cinya delila be min tala obeta obe cinyaka delila be te emin tala ja ko yitabila nima bila ye filibantiye yoro min ya kuma ela doloni ni sampren kisen be joro na sampren kisen fana be shekano de jamal ma bo ko yala dolo nono unu sampre kise be nyochra ay dolo ya damana kode sampre fana kise ya adamana kode uba fo mal barok uba damade dolo fana taba damade ute ko kelenye bo ko doye nyinin kalike munu nye ka demisen fitunu jo safa kono ko yala ni makoroba min nana bese ka demisenu sama ka boyeba demiseni mu mai ijudo aba yere kalama abe sallu ka ko kalama na ya jo yoro min ate wuli ate bo aka jo yoro la ate tilonke ke salli kono demiseni bo chogola na misire la jonna a jora yoro mi aka jo yoro do ni makoroba ni ba fe demiseni njora yoro mi ni ba fe ka jo ibe na jonna de mais ni mana jonna ni demiseni de nana jora yi aba ka palasi de la fo kata salli ba ate be ka sama ka boy donc be hadisa min fo ko ciden ko li yelini ulu li hulumi wannuha ko ciden ko minye ewa hakili mawya ni doni ke bagaw balu ni doni ke bagaw u ka gerenela doni ke baga sahalu ko ni hadisa sarahula ciden ye doni ke bagaw ani hakili maw aw ya wula sude akana jornade akorte ko palasi kayre jarabe wuyede akorte ko mo mununye doni ke bagaw ye mogo munu ni hakilimaw ye place ka yere jarabe uluye ko ciden ko ulude ka giral mamima la ciden ka kumal la nyini toyede ciden ka kumal la nyini ni e ya do ye doni ke bagay misire ko ye hakilima e bena jonna de ka jwali mami ko fe sani mo wore ka place mina aw bena jonna de ka jojo yoroina me ni mana jonna ni mogo min jora jo yoroina ka jo yoro do fokata saliba ate daga aka sama ka boye ate daga iye adobe se ka fo koni demisen fitini jora almami ko fe ni almami trompera ye mo samadu eye san joli ke misiri la sallila
don juma do ni almami trompera na ka salije ciyana salila na ye mogo sama kiri nyana sinya joli la annadiran la hukuma lahu nadir la hukuma lahu don ko ko minye nadiriye ishi ko na besika ke sankele e sinya kele ube san kono femmi be ka ke sinya kele ona nyogona kiri to bolo nadire kiri to bolo wala demiseni jora yoro me abaka jo yoro dala mo kana ge ka bo safala i kana sama ka bo safala e makroba nana ye jo yoro soro yoro mi safala i joe hadisa min bena ko ya kam misidu korosi demiseni mani fato hadisu daif hadisa Allah fulendo hadisa salente bon ninja bira kaba kana nyinin kalu farafara ko nyinin kale kono kulu be misiri minna chokoroba do be harni demisen min jora safula ka salli safu folo la koni salli banna bena mankanci ala ko ke sallu temina yere o chokoroba de be katawula anya fo chogomi ni demisen ko ne mu mai ijaba yere kalama ate tilon ke sallila kanto sallila te bo kanto sallila a jora yoro ma ka jo yoro chokoroba de be katawula alete salli mina bagayo abese ga ke demiseni ka salli be mina yere alete ka salli te mina hada maden kana ko kuma ko dogole na te mi ndoni ti bolo bo ko alkitabu wa sunna ala fahmi salafu salih ko amana na tafsiriya juma ne yo fo dersula sinya joli ko fo kutuba wala sinya joli hal o donka kutuba nya fo akono ala fahmu salafu salih kore munye mana qur'ana ani sunna iku fahamu ala fahmu salafu salih komi salafu salih yu fahamu chokomi mana sebau tabi'inu atabi tabi'ina nunu nye qur'ana kolon uyu koroke munye kabara kenu ye chogomi sariya kono dina kono uye hadisa ufamu ku koroke minye kabara kenu ye chogomi dina kono fo e fana ka famu ka bara kenu yo chogodela e kani ka dama da e wadamana famu ku ula misali la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko akoni mugo ya miri ko ebe bara kenu Qur'ana ni sunnai ka soro sawba ka famu te ako har ni benna sababa mai katawra mo siti se ka Qur'ana ni sunna famu ko be barake na nima barake na sai ba ka famu de ka bunte me ayofo Sheikh al-Allama al-Muhaddis Sheikh Albani afana ko ako usulu da'watu salafiyati qa'imatu ala salasi dawaim ako salafiya dawa ko a jolen be sen sabadeka القرآن الكريم والسنة صحيحة وفهمهما على فهم السلف الصالح الصحابة والتابعين تابعين أقول وسبب الدلال كل فرقة قديما وحديثا بعدم تمسكها بدائمة ثالثة شيخ محمد ناصر الدين الباني أقول كو دعوة سلفية دعوة كو أبي سين سبادك القرآن الكريم قرآن بي وسنة صحيحة أني تشيدين كحديث سهلة وفهمهما على فهم السلف الصالح anika Qur'ana ni sunna sahale hadisa sahale iku fula famu komi salafu yu famu chokomi asagira ka salafu farampansiye ako salafu yo jonye ako sheybaw ani tabinaw sheybaw ye munu nye chide nya ulle mana naye usaroka ulu ye ewa sheybaw ye munu nye chide inu ye chide nyogon kumbe nyanya tabinaw ye jonye munu nye sheybaw ye uma chide nya atabi no ye jonye munu nye shebaw ye bagaw ye uluma shebaw ye ako foy ka Qur'ana ni sunna fami ninja makulu sabaka famu de ka uye barake na chogomi ka barake no chogona awa ako jamakulu filila de pigale fo sisa
ako jamakulu filila ko piye sabana yode bila uma piye sabana inde mina mana ka barake ni qur'ana ni sunna la famu salafu salih jamakulu filila uma piye sabana inde mina misali la munum be marasi bala o ka fili sababu ye munye est ce que abe marasi ye salafu ka tabolo la ulu be hadisa munum fo salafu mu yede wa famo tunte salafu tilela wa me aya me jamakulu saba shebau tabinaw tabi'inaw abis ewa marasiyen nunun ka tabolo la wa donc uye ewa salafu ka famu bila ya hadisa ula o ka fili sababu kera ode uye hadisa munun fo uyu fo chogoda ku koroke fenye ka barake uye nuye chogola salafu ma barake nuye chogomi khata wura bilala filila donc salafu qur'ana de yu yiranna qur'ana yu salafu salu jamakulu saba yiranna والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان إلى آخر الآية نقول والسابقون الأولين ويجون من المهاجرين والأنصار ننتهي سيبويا والذين تبعوهم بإحسان تابعين دوننا لنا أني مغمغ تغروكو كأخيران وكبارة ولا فوق تجاولي قرآن يسرفوا يرانا وما يرانا قرآن كو ومن يساقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع خير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مسيرا على قرآن كونو أكون مغمغ يتشيدن سوسو كندا بانغالين كوفي إيه ويتبع خير سبيل المؤمنين مؤمنون بفر لا يغون كمين كسراي اتغرا اوتناكو ويتبع خير سبيل المؤمنين نوله ما تولى على كو يري دومينا ني على بيو توبولو لا غرمبي بلا جهنم كونو شيخ الباني كو توسير كلاو كو كما سالين ميني اكو توسير كلاو بولو ويتبع خير سبيل المؤمنين كون مؤمنون على كم بجوما شيبون تابينو التابعين ni mogo yenin jamakulu saba farla nyogon ka min ke tabolo ni tasirai ni mogo yo soso yere bila min kan bi to kam min bi fil jahannama kono wa yatabi ghayra sabilil mu'minina alay sarafu iranna wa ala masarafu iranna alay sarafu iranna qur'ana ayaw kono kide ni sarafu iranna yuruma fa alaykum bi sunnati wa sunnati al khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di ni ciden ko faalikum bi sunnati atumbe se ka dawlaw mais munna ko o sunnati al khulafa rashidina parce que ciden nyaayira anna ko nye ciden ka hadisa de fo nye baraka ni ciden ka hadisa e ciden ko te wasade fo yikan ne ka hadisa korofo ka baraka na e komin ka khalifa nanu ya famu chogomi odi ato ko o sunnati al khulafa rashidina shebanani fora mana ika hakkilina ni ka famu hadisala akake shebanani uka famu ka ninte shebanani ntaiwa shebanani de shebau to kanyema uye shebau to donna wala uma madola adonna ni yola asagira ka hadisa kere na tika sheba befo ciiden ko yahuda farafara iftaraqat al yahuda ala 71 firqa وافترقت الناصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدا قيل من هم يا رسول الله قال هم على ما أنا علي وشهابي سيبا فراو بما فويا كيدن كو يهودا فرافر لك كي جما كل بي ولون فلان كلي نصارى فرافر لك كي جما كل بي ولون فلان فلا عليك من توم بنا فرافر جما كل بي ولون فلان سبا بي ولون فلان بي تاسما كونو جما كل كلن دي بكسي o ko cire jamakulu min be kisi ulu ye jonye ako ulu ye jama de ulu ye mogode nenin ka sebon fule awa tasira minka duskuna siri munum bambulo boto choko munum bambulo ni mogo munum kera o ka ulu de kisi fakawe sebon foro be sebon fo serfu nyema ye jonye sebon awa hadisa wurla ciden ko wa khairun nasi kharani summa alladhina yulunahum ciden ko ale kam manton be nyuma ko ale ka jamaindero shebon o ko fe mun tugulembe shebo la tabinaw o ko fe mun tugulembe ulula atabiu tabiina ciden fana jamakulu sabayin fo bu mafo donc namba fa la famu salafu salih
ni be qur'ana tawsiri ni be barake ne qur'ana dinala barake ne qur'ana aya wule dinala comme nin jamakulu yu famu chogome ni be ciden ka hadisa fo ko ibado do nyoro da le ba ke derela yoro dola afamu ika jatemina eska shebon ya do odo nyoro la shebon ye barake ne o chogola wa ala fahamu salafu salih nende donc balimo niya e kataw chama ni bidia chama munum buddambe kata sunna ma jamana in kono ube kataw chama la ube bidia chama la hari iwe ko do ke ube ko do fo hari muso munum makala muso ude munum makala yere ube doni ka ba wori nyininka nin ko min be karasalan kaw bolo ne ma famu de on ko ni makala mama do ne ni na ma do ne ka hakilila delila temminya hakilinu mate se ka taw Cheikh Sala gunte me yodo fo akod delila sahale ani hakili nyuma te nyogom bila yorosi ni ya eba ke ka fenke ibi ka delila fo ibi ka aya fo ibi ka hadisa fo ni umma sheka do hari kumfun hakilila janko kalambago e ka do ire ka dala ko ibe filila donc be fili bantia la woku be barake ni aya uye nu yere ka arabu kan famude woku be barake ni hadisa uye nu yere ka arabu kan famu no kan lugha famude ubode fili kono lugha mbe lugha do barabu kan do te hadisa u famuni ewa qur'an aya u famula de jama kulu de temina awunye ube lugha do katemauka ube usulu do katemauka ube qaida do katemauka ulu ye aya min barake nyonya togomi kado do yoro mina uye hadisa min barake nyonya togomi kado do yoro mina fo ka do yoro la suna be filila kasoro achama min tara kala madina mafo yere wore mo tara madina ka jamia la ima foi kalai alquran wa sunna la fahamu salafu salih mo ubole kana yande jama kulu do sorolaya ikhwani hakilinaw jama kulu munumbe misra ni few nunu ni hakilina wurude ka hakilina fama bordo ni fama nani ka bo fama ko fa marasa bambali nu be seji nyinina uba fo jama kulu min al ikhwaniya al hijbiyya munun tara har kala jami'a wala makka nu nana saudiya nu nana nu be filibantia la nu ni hakilina ubula utugura ikhwaniya de ko ni hijbiyya uyemmin kala saudaw ya bila una ma boye de una na fara jamakulu wore de ku ka hakilina wuta me muqbil al wadi ka kuma do be ndella ka kuma nye parce que ne ka kitabu laje kacha nka chambu lamme ntado nye kuma mi ala ka seti de la ube kitabu ako mugo kala na jami'a wala ka kiriji ke ni ka diplôme baw ni nana ka jamana kona ko ni faralla ni gwani ko faralla ni hijibiya ka akwai ni doni min nana alaba abe yele bolo de komi ni kokodo jila ika doni be yele komi kokodo jila ay wala jeke munu ni tegere tumbe fula jama be giru nofu be dina fu be sunna fu be bidia kele o farale ni hijibiyo ko farale ni gwani ko abe komi yu ka doni bo kono la hawla wala quwwata illa billah wati sir bo koddo ko uluka chokoroba faturo ye chietila ko akadu dobe ale benna duina me ayasuru misiri de be du kono bo yala misiri na tora duin kono abaraji be chokoroba de be abaraji balede bo ni na nyogona ni yen ni fo mufti wo ba fa kata abe jamana minna ni islamia sharia beta sharia de la sharia ka sege yali fayini misiri minjo yake worefu dewa ako misiri nye worefu dewa na ya jo ube ya jo kumin kama ube ni ote aka chokoroba bolo sharia yire ba laje misiri kanka ke chokomi no ba to worefu ya dela ka eka du soro yorowere ube no ba fo misiri ka boaka de do tere ka sage ema nunu na nyona chiala sharia de bu bara nyonya mo kelen ka fatawa te se kanya ni yorola سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك